dollar bi tiɲɛ réseaux sanama a sofɛlen non dɛ wallahi o ye tiɲɛ ye dɛrɛ cɛ mana wuli Baltazar muso mana wuli Baltazar fan bɛɛ de ye Baltazar in ye ne ko e yɛrɛ hakilina ye mun ye Baltazar ko in na nin ko in kɔni Baltasar walima Baladazar ba ma dɔn cɛ n ko marakaw bɛ tan i da bɔ ɲɔgɔn na sa ko Baltazar Baladazar Baltazar Baladazar ala n ka cɛ hakilina fɔ cɛ i yɛrɛ b'a dɔn an da ma tile sa mais a bɛ bɛn Baltasar i b'a dɔn nin ko in na caman bi profiter k'i den ka porno lajɛ koyi yɔrɔ n yɛrɛ tun bɛ ka fɛn in miiri a kɛra a banna mais caman bɛ k'i den ka don Instagram kɔnɔ k'a ɲɛɲini mɔgɔ ba joli de donna Instagram kɔnɔ ouais porno situation k'a sɔrɔ i b'a sɔrɔ camanba de tun bɛ porno fili la mais u m'u profiter ka Baladazar in ta ɲagama la donc o la sisan minnu ta bɛ dogo la u b'a laŋɛnɛmaya ni Baltazar ta ye o to ye sa o de don caman bi profiter ka porno in filɛ o kuma na cɛ ala k'an don ninnu kalo dibi la ne ko Corno yɛrɛ kibaruya Corno Njayi Corno Njayi a tun b'a kuma la dɛ c'est que a b'a sɔrɔ a ye